Couvre-feu kɔni bilara Kayi mara la ka kanya ni bingani wale mun tara ka ɲɛsin yenkaw kɔni ma. An balimaw aw bisimilayi Malachy ka bɔlɔlɔ siraw kɔni kan. Ka kanya ni jatigɛ wale min tara ka ɲɛsin Kayikaw kɔni ma bi. Min ye Kayi gouverneur ye, ale kɔni ye sɛbɛn bɔ. Sɛbɛn min kɔnɔna la a y'a yira k'a fɔ ko k'a daminɛ tarata don juillet kalo tile fɔlɔ la fo ka taa bila araba don min ye juillet kalo tile 30 ye. Ko couvre-feu kɔni bɛ Kayi a n'a lamini bɛɛ lajɛlen na. Wa a yirala k'a fɔ ko k'a daminɛ min ye nɛgɛ kaɲa 21 na fo ka taa bila sɔgɔmada fɛ 6h du matin na ko maa si kana bɔ. Wa min ye maaw ka taama ye k'o bɛ sumaya wa bolimafɛnw yɛrɛ olu kɔni bɛɛ bolili kɔni jɔlen don fo ka bɔ finitigilakaw la ani min ye ambulance kɔni ye. Ka kan ye lakanabaliya min bɛ an ka jamana kɔnɔ ko ni couvre-feu kɔni sɛbɛn bɔra o de hukumu na. Wa yirala k'a fɔ ko min ye a dati kofɔlen n'o ye juillet kalo tile 30 ye ko a bɛ se ka yɛlɛma bɛ se ka don a ko la ko dɔ bɛ se ka fara kan don n'a nata. An bɛ dugawu kɛ Ala ka basigi ani bɛn kɛ an ka jamana kɔnɔ. Hali bi lakanabaliya hukumu kɔnɔna la a yirala k'a fɔ min ye Kulukoro maire fana ye ale kun ye sɛbɛn bɔ juin kalo tile 30 la ka yira k'a fɔ ko min ye yɛlɛma dɔw ye ko o bɛna don ale kɔni ka mara kɔnɔna la. Ko ka sababu kɛ lakanabaliya kɔni ye. O yɛlɛma ninnu kɔni tɛ dɔwɛrɛ ye ko min ye taji minnu bɛ san ka kɛ bidon kɔnɔ n'u b'a ta kuluni na ka taa n'a ye Kulukoro kɛrɛfɛ dugu la ko k'a daminɛ nɛgɛ kaɲa 18 na ka taa bila nɛgɛ kaɲa 6 la sɔgɔmada fɛ ko olu kɔni tali bɛ jɔ. Wa min ye kamiyɔnbaw ye ko k'a daminɛ nɛgɛ kaɲa 19 na ko ka taa bila nɛgɛ kaɲa 6 la sɔgɔmada fɛ ko olu fana bolili bɛ jɔ. Wa min ye katakataninw ye ani motow ye ko olu fana bolili bɛ jɔ ka daminɛ nɛgɛ kaɲa 20 na fo ka taa bila 6h du matin na ko olu fana tɛ bɔ. Maa o maa ni e nɔ minɛla nin baara ninnu na k'i bɛ minɛ ka di finitigilakaw ma i ni min ka kan ko bɛ da i kan. Nin ye Kulukoro mairie fana ka sɛbɛn ye ni ale bɔra juin kalo tile 30 la k'a sababu kɛ lakanabaliya min bɛ nin yɔrɔ kofɔlen kɔnɔna na.